jumaduna septembre kalo kile saba ambalima o bisimila malaktu ka don kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kulukan o de kana mogo ulu ye sebenke ka yire ka fo ko amo ordonnance ko u frelite na jo kibara munu serama ulu kon ne yire ka fo kanam ni o ye caisse nationale d'assurance maladie oye sebenke arabado septembre kalo kile folo ka yire ka fo ko amo ordonnance ko u frelite na jo fansi ina fo pharmacie hake nyini jekulu kunya fo chokoyamna kanam nyamanunu ulu ko ne ayire ka fo ko tie ko ni do ko pharmaceutique ulu ka war sarabal do kon be no ko ga ko bankonte ko sabla ko ulu be ka barakura wera ude do amukola ko wala sa jogamna amu be se ka banabagato la kana ko sobe ko wa fene ko namara chaman kon be no ko obeke amukola ko obese ka bwala ko ni hata kalaje ko amu carte kelen ko mo wero kon be baraka ulamuni atigi yere tekilinyi ko o suyali wale nunu wuli ka jawre be sena wala sa joga amna dankar be se ka ke ulula ko o bara nunu sabaltil tilanye fo yelma dawre ka do amugola ko kerenkerene yala ko amo bara ko ulu kon bena informatiser ko sabe ni oye ka u bara ko nin chamanke subhana manshi nunu konna ko wala sa joga amna amo karti atafa aleni anna fambe se ka do mo munu nye baraka la o be se ka do fene wala sa suyali wale ulu be se ka dabla kana mogo ya yere ka fo ko wili ka jow kon be sena uluni pharmaceutique ni nyogonche ko sabla ko u kon ku ye clé tanduru laydu de di nyogoma ko wala sa ka se ka nyesoro ulu kon ka wari nu sarali kula ko hada amotigi bela jelen kon kuluka ko amo baraw kon tenajo ko ordonnance tenajo ko wafine ko ale ni kenre kenasun na ani laboratoire ko amo baratena joni yoron sila mali fantan nani kibara wɛrɛ man bolo kada kulukan mali tungara ke mogo 160 ulu segina kana mali kono ni kunɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna la kibara mun sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko mali tungara ke dɔw ni a yɛrɛ la ka fɔ ko dɔw kɔni bɔra Angola ko dɔw fɛnɛ bɔra Niger ulu segina kana mali kono ni kunɲɔgɔn kɔnɔna ka ladonna ka fɔ kunu alamsado septembre kalo kile fila maliden minnu be tunga la ulu ka ministre nan ko ma ko ministre des maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine oye tungaranke biduru konu kumbe mali panguru sebala senu tungaranke munu na lemflene ayda la kafa ko chetan nan kumbala ani demsani mugani sheki ani muso sheki Angola mali la sigiden sombe no o maw kon do dara ni tungaranke nunu ka kanani uye fo mali kono ko adamne la mogo bioro ni saba konu kundo ko ga ayda la kafa ko mogo tan saba ko coronavirus yera ulula o sababu yala o mogo tan saba uluka na libla la kofela mali jamana nyamogo ulu ye u joni tungaranke nunu ka sigini musaka be koro tungaranke ulu ka ministry ni oye alhamdu ag ilien oya nyini maldum fe tungala taka uka o nogoya kosebe ko al ni mogo munu manye ko ubeta tungala taka la ko ukonika ujija ukata sirajelum fe o fene temelen ko kaboyno tarata temelen tungaranke kebentan ulu kon fene bola Niger jamana ka ni ka segin kana Bamako namore no ameta yoroso tenendo utukalo klebi saba tasuma jendo kera kuri sugu kono oye cheli kon nase machamama kibara mun sirama ulu kon ne ayire ka fo ko tenendo utukalo klebi saba kuri sugu kono ko magasin baro kon me no ni ayire lendo ka fo ko essence barko ulu chamane kume ni magasin kono ko tasuma kon ne willani magasin na ko ga fambe mne ko ga ko mo ko ni mato ni tasuma jeni sefe ko do ko ni jokina wa frefen chama ko ni chena fene ni magasin jenni fe sere munu kuma ni yorena ulu ko ne ayire ka fo ko chikum blala ku chala ye tasma fakalo mani ule saper pompier ye ko ga ulu ko ni mase ni yorena juna fo air fla ko fe ko o ko ni kera ka soro cheli ko ni barka boyala nga ambe wakati mine ko sisan ni tasma jeni ko ni soro la kum fe o mase ka don folo kibara wera mana bo o ko fe amoda okuluka kuna fone kunchala kibara wera mambulo kada kuloka ode donza mali findigu uluka bolma fen yelena dugujukoro mugudo kan ni ayere la kafo ko mogofla uluni tora akoda fe kibara min sirama uluko ne ayere kafo arabado septembre kalo kile folo mali findigu ka uluto ugala kana barala donza aleni bonin chalala uluka bolma fen yelena dugujukoro mugudo kan ni okoni chira ni uye findiki fla ulu ni tora akoda fe manani ulu era kon fene jogina mogo bunun jogina minisma mogo ulu nana demendo o mogo nunu ma ni katakani uye sevare kenya subala teliala wala saka seka uka frakeluke ambalima oni de kuya oka bidon kibaro e kada okluka ani che aka kuloma jala oka mbe anyogona were